بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه الأخيار والتابعين لهم بإحسان إلى يوم المعاد. أمبري الإسلام دين ينبو أمبي أو بسم الله كري أكادين كنا فني كنكا كنامي ni aw be jaabi sɔrɔ a ka alisilamɛya ɲininkaliw la. O kɛnɛ nɔrɔma in sigitɔ don an ye maa min bisimila an fɛ yan bi o ye a sheikh mahmud kuma ye. N b'a fɔ k'a ka bisimila hɛrɛ ani baden kɔnɔna na. بسم الله الرحمن الرحيم أحمد الله سبحانه وتعالى وأشكره وأعوذ بالله من كل ذنب وأستغفره وأصلي وأسلم على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن نهج منهجهم واستنى بسنتهم إلى يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. سلامي أنبي الله سبحانه وتعالى تنو أنبا بركدا وكفي أنبي سلي أنكم تيجي محمد وكان نما نكشي على كوتشاياكا أنا كسيبا أنا كدنكو أني مغا تورا وكوني غني يومني فوكتا سيجودو ما أنبي ambal malla mene kela bela jelen fo ka be wali nyuman don o ka tloma joko nyuman na amba fo assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. O kuma na ustaz konen ka jatela nyin kali chaman be ibulo bi ambuta kilin ni ala ye angar jage ke minye wati kola ala kambe sawabu ma anga fotaw na ka ketaw bela jelena an bɛɛ lajɛlen bisimilalen kɔfɛ a sheikh mahamadu fɛ an bɛ don ɲininkali masala kɔnɔna na dɔɔni bisigi ɲininkali daminɛ na ni ye dɔɔni ɲiniden dɔ ka ɲininkali ye. A ko a ka ɲininkali kɔnɔna na yala k'i bɛ ale bilasira cogo di, sira mun n'a bɛ kalanden dɛmɛ i ka se ka Allahu subhanahu wa ta'ala ka kuranɛba in ka durusi, ani ni maa min y'a durusi sira min fana b'i dɛmɛ ni k'a to a bɛ matarafa i bolo, a bɛ to i kunna. Ale mago bɛ ni ɲininkali bilasirali la. ustaz konen ni ɲininkali min filɛ nin ye gafew bɔra nin kan, gafew bɔra nin dɔrɔn kan. N'i y'a jateminɛ a sheikh Aid al-Qarni a ye gafe bɔ nin kan, n'i y'a jateminɛ fana Bakr Abu Zaid a ye gafew bɔ nin kan, gafe caman bɔra nin kan. I y'a faamu. O kuma na an bɛna n'i k'i ka nin walanwalan ɛri tan tɛ se ka nin kuma bɛɛ fɔ, nka an b'a kuma surunya. Mɔgɔ yɛrɛ n'i b'a fɛ ka kuranɛ durusi i kan ka sira jumɛn ninnu de ta n'a bɛ nɔgɔya i bolo. Mɔgɔ min fana ye kuranɛ durusi ni waati o waati a ka kuranɛ bɛ a fɔ ko a bɛ jɛnsɛn a bolo, walima a bɛ kɛ komi n'a fɔ a ka durusi bɛ tila a la, a kan ka fɛɛrɛ jumɛn de kɛ mun kosɔn durusi in kana tila a la. Kuma bakurubaba fila don, a kelen o kelen a kuma ka ca kosɛbɛ. Ni k'i kan walanwalan yɛrɛ waati jan ko don dɛ, ala k'an bɛ sababu ma. O kuma na an b'a kuma kuntala surunya ka da waati yɛrɛ cogo kan. Ni mɔgɔ o mɔgɔ n'i b'a fɛ ka kuranɛ durusi i bɛ fɛɛrɛ kɛ i k'i ɲɛsin a kelen ma, a tafarrɔ, i k'i ɲɛsin a kelen ma. I bɛ se ka ni dɔwɛrɛ ɲagami ɲɔgɔn na dɛ, nka n'i y'i ɲɛsin a kelen ma o bɛ fisaya kosɛbɛ. I k'i ɲɛsin a kelen ma, n'i y'i ɲɛsin kuranɛ kelen ma a ka ca la i bɛ nɔba bɔ a la. O ye fɛnba ye. Fɛn filanan ye jumɛn ye? Waati dɔw la Qur'an al-Fajr, fajiri salilen kɔfɛ kuranɛ kalan o nɔ ka bon kosɛbɛ. O b'a sɔrɔ i sunɔgɔra ka wasa, hakili lafiyalen don. Lansaraw kɔfɛ o kan ka kɛ muraja waati ye. Ani fana i ka karamɔgɔ ɲini fana min bɛ hadamaden yɛrɛ lakalan cogo dɔn. Karamɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ u ye kuranɛ durusi, mais u bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ la durusi kuranɛ na cogoya min na o faamuyaba t'u la. U ta ye n karamɔgɔ ye la durusi cogo min na, i karamɔgɔ y'i la durusi cogoya dɔw la, ala kɔni ye e garijɛgɛ e y'a durusi, mais a bɛ se ka kɛ o tɛ système ɲuman ye. Filanan ye mun ye? I ka karamɔgɔ sɔrɔ min bɛ hadamadenw lakalan cogo dɔn kuranɛ durusilaw la. Sabanan ye jumɛn ye fana? I kana to i kelen na. Jɛɲɔgɔn dɔw ka ye i la i ni minnu bɛ to ka kuranɛ kalen falen ɲɔgɔn bolo. Jɛɲɔgɔn dɔw ka ye i bolo waati o waati ni ni karamɔgɔ tɛ ɲɔgɔn fɛ kuma min na i ni olu bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ni yɔrɔ min bɛ yen n'i ma a faamu a kalan cogo la
walima n'i kɔnna guwanna na i ni olu bɛ o kuma kɛ i jɔɲɔgɔn ɲuman fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye a tafarrɔ i k'i ɲɛsin a kelen ma baasi tɛ i k'a ni fɛn wɛrɛ k'o si tɛ baasi ye mɛ n'i ɲɛsin a kelen ma a ka ca la i bɛ nɔ bɔ filanan ye jumɛn ye karamɔgɔ ka ye i bolo min bɛ hadamadenw durusi cogoya dɔn kuranna tilatilalen don cogo min na waatiw ni ɲɔgɔn cɛ karamɔgɔ ka y'i bolo min bɛ o faamuya min bɛ a tila k'o d'i ma a t'a fɔ ko dɔgɔkun kelen kɔfɛ i ka nin hijibu caman bɛ i k'o durusi wala dɔgɔkun kelen kɔfɛ kana fitinin dɔ k'e k'o durusi e ka dan tɛ la maaw hakiliw tɛ kelen ye ni karamɔgɔ ɲuman sɔrɔla o bɛ nin bɛɛ lajɛlen faamuya o b'a dɔn hakili min b'i la a bɛ se ka doni min ta tile kelen durusi ko la hakili min b'i la durusi fana o bɛ sabati cogo min na ale bɛ o faamuya a ko faamu ko ɲuman ala k'o dan n'aw ma o kumana sisan fɛn sabanan ye jumɛn ye jɛɲɔgɔn dɔw fana ka yi la minnu fana bɛ ka kuranna durusi i ni olu a bɛ to ka kumaw falen falen ɲɔgɔn bolo kalan cogo min ni e m'a faamuya i bɛ olu ɲininka ni karamɔgɔ tɛ ninnu ye fɛnw ye an bɛ dan nin fɛn saba in ma fɛn camanba de bɛ a la nin fɛn bɛɛ lajɛlen na nin fɛn saba in fana o jɔlen don tulomanba dɔ kan tuloman belebeleba don ni o tuloman in t'a kɔrɔ kaban i tɛ se ka kuranna durusi k'a bɛ sabati i bolo o tuloman ye jumɛn ye i ka ala ɲini i ka ala ka baraji ɲini i ka ala ka sara ɲini n'i ka kuranna durusi ɲɛ n'i ye kuranna durusi tɔgɔ de kama n'i y'a durusi ko wari de kama n'i y'a durusi fɛn fɛn dɔ tɔgɔ ko ala ko n'i kɔni y'a kɛ diɲɛ kama dɔrɔn fu don masaba in b'a barika ban ala ko fanga ka bon diɲɛ ɲini ma o tuma na nin fɛn saba in jɔsenba jumɛn dun de b'a kɔrɔ tulomanba jumɛn dun de b'a kɔrɔ o ye i bɛ ka kuranna min durusi i yɛrɛ ɲininka munna ne bɛ ka kuranna in durusi dɔnnikɛlaw ko hadamaden ka ŋaniya halasi a balansi bɛ i yɛrɛ bolo a sumanikɛfɛn o bɛ i yɛrɛ bolo a balansi n'a sumanikɛfɛn a bɛ tali kɛ jumɛn na munna bɛ ka nin kɛ i yɛrɛ ɲininko la ni i ni ɲɛ i jaabi min na o de y'i ka jaabi o de y'i ka ŋaniya yɛrɛ halasilen ye ni ni y'i jaabi ko ne kɔni bɛ ka nin durusi de mun ka se n ka kɛ alimami n ka wari sɔrɔ n ka balo i ni b'i jaabi ni tiɲɛ don nin tɛ nkalon tigɛ mɔgɔ ye koyi a kɔni bɛ se ka i fitina k'i ɲamari ni nin dɔngɔ ye mɛ n'i y'i yɛrɛ ɲininka munna ne bɛ ka nin kɛ mun de ye ne bila ka taa kuranna durusi ni n yɛrɛ ni ala cɛ i ni bɛ jaabi o kumana a b'i jaabi min na o kumana i yɛrɛ bɛ o dɔn i yɛrɛ ma o kumana i bɛ fɛɛrɛ de kɛ k'i ŋaniya yɛlɛma k'a kɛ ala ko ye n'o tɛ kuranna ka girin diɲɛ ɲini ma n'i donna na k'i bɛ tɔgɔ de ɲini wa i tɛ se hali n'i y'a durusi a bɛ tila ka tila i la barisa barika tɛ i ka baara kelen na ala k'an bɛ sababa ma fɛn saba in i bɛ u sigi ikhlasu ŋaniya halasi o tuloman kan ni o kɛra i bɛ kuranna durusi ala ka kuranna durusi ala ka a nɔgɔya ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma sisan kuma fan filanan Ustaz Kɔnɛ a durusilen kɔfɛ fɛɛrɛ jumɛn de bɛ tigɛ n'a bɛ to i kɔnɔ kuranna durusi bɛ komi n'a fɔ bagan caman b'a i bolo hijibu kelen bɛ mɔgɔ min kun na a ka ca la o bɔ man di dɛ mɔgɔ min bɛ ka bagan 5 bagan 3 gɛn olu tunu man di o don o don dɔ bɛ fara kan don o don dɔ fara ne a taara se bagan 1000 ma i bɛ wuli k'i jɔ dɛ n'o tɛ dɔ bɛ tunun na dɛ o kumana kuranna fana bɛ ten kuranna durusi ka gɛlɛn nka a ka to i kun na k'a sɔrɔ a ma tila i la o ka gɛlɛn ka tɛmɛ kuranna durusi yɛrɛ kan e bɛ mun de kɛ mun kosɔn kuranna i ka kuranna kana tile la a fɔlɔfɔlɔ waati o waati i ka so k'a muraja kɛ i ka to k'a répétition kɛ i ka to k'a muraja i ka to k'a kalan i yɛrɛ kelen i ka to ka kuranna in kalan waati dɔ kɛ i yɛrɛ bolo don o don i bɛ hijibu hakɛ dɔ kalan tile hakɛ dɔ i bɛ kuranna jigin o kɔnɔ i k'o kɛ kudayi i bɛ baraji fana sɔrɔ koyi i b'o kalanni min kɛ o de y'i ka zikuru ye zikuru tɛ dugukolo in sanfɛ min ka bon ka tɛmɛ kuranna kalan kan koyi o kumana o barajiba fana e b'o sɔrɔ parce que e y'a durusi ala de kama o kumana a kana tila i la fana o fana bɛ ka kɛ ala de kama o kumana don o don i bɛ min kalan hali n'i bɛ sɛgɛn fu tɛ nin yɔrɔ in na Ustaz Kɔnɛ an bɛ fɛn dɔ fɔ k'a fara kan i b'a dɔn n'i bɛ ka kuranna muraja walima i bɛ ka fɛn fɛn kalan kuma a bɛ se ka mɔgɔ sɛgɛn kuma yɛrɛ ye jumɛn ye kuma ye fiɲɛ de ye fiɲɛ min bɛ i bɛ fiɲɛ min sama ka don i kɔnɔ o fiɲɛ in bɔtɔla de ka bɔ e kɔnɔna na kuma bɛ o de bɛ kuma dilan o kumana n'i bɛna kuranna kalan walima i bɛna kuranna muraja waati o waati ko i bɛn'i sigi ka caman kalan la kan'a daminɛ fiyewu f'i ka ji caman ba min i ye a yɔrɔ faamu Ustaz Kɔnɛ kan'a daminɛ fiyewu f'i ka ji caman ba min n'i ye ji min a ka ca la i tɛ sɛgɛn joona ala k'an bɛ sababu ma o kumana sisan fɛn fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye i ka to k'a muraja
tile hakɛ dɔ n ka kuranɛ jigi o kɔnɔna na o ye fɛn fɔlɔfɔlɔ ye. fɛn filanan ye jumɛn ye i ka mɔgɔw lakala la mɔgɔ o mɔgɔ bɛ ka mɔgɔw lakala kuranɛ na a ka kuranɛ tɛ tila a la abada walima e mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye kuranɛ durusi ala deli ala ka i kɛ alimami ye mun kosɔn i ka kuranɛ a ka sabati i bolo mɔgɔ o mɔgɔ mana kɛ alimami ye k'i bɛ to ka kuranɛ jigin ni mɔgɔ k'i to sali la i ka durusi tɛ tila i la abada nin fɛn saba ye kuranɛ durusila mana nin fɛn saba ye matarafa a ka durusi tɛ tila a la a ka to ka a ka tile hakɛ dɔ kɛ don o don a ka kuranɛ jigin ani fana a ka to ka mɔgɔw lakala kuranɛ na walima a ka mɔgɔw la durusi kuranɛ na nin bɛɛ lajɛlen bɛ don baraji ɲini kɔnɔna na a sabanan ye jumɛn ye alimamiya ka sali ni mɔgɔ ye n'i bɛ ka sali ni mɔgɔ ye kuranɛ durusilen don i kunna i ka to k'a ta a da fɛ n'i y'a ta a da fɛ a ka ca la i b'a bɛɛ muraja a tɛ tunun na ala k'an ka kuranɛw to an kunna ala k'an bɛɛ lajɛlen kuranɛ durusi ala k'an nɔgɔya silamɛ denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen ala k'an bɛɛ lajɛlen kɛ kuranɛ taabaa ye wabilahi ta'ala tawfiq. Faamuya sɔrɔlen kɔfɛ nin ɲininkali la ɲininkali ma bolo bi sigi la tuguni nin ye an balimamuso dɔ ka ɲininkali ye a ko ale bɛ sigida min na muso kalanyɔrɔ de bɛ yen ni muso bɛ taa ka taa kalan kɛ a kalanyɔrɔ in na walasa k'u yɛrɛ lafaamuya alisilamɛya diinɛ na o baara in ale kɔni y'a ɲini a furucɛ fɛ a ka sira d'a ma ne ka fara nin baara ninnu kɛbaw kan nka cɛ kɔni ma se ka sɔn ka diɲɛ di ale ma o baara in na nka ale kɔni bɛ waatiw lajɛ ne ka taa kalan in kɛ cɛ ɲinɛma yala k'ale bɛ jate k'a fɔ muso min ni a y'a furu kɛ kan sɔsɔ wa. Ustaz Kɔnɛ i ka nin ɲininkali nafamaba don min ye ɲininkali in bila ka na an b'a jigi a tigilamɔgɔ a mago bɛ ɲininkali in jaabi la kosɛbɛ an b'a jigi fana mɔgɔ caman bɛ yen musolakaw la u bɛ nin problème in na an b'a jigi fana cɛ caman fana bɛ yen nin furukunin bɛ u ni u furu ɲɔgɔn cɛ an b'a fɔ musow ye cɛ ni i muso kanu bɛ i la de i b'a fɛ k'a mara ni cɛ banna muso la n'a kanu t'a la dɔrɔn a t'a fɛ k'a mara bilen a mago foyi tɛ muso in na yɔrɔ o yɔrɔ ka d'a ye a bɛ taa ye a mago foyi t'o la muso n'i y'a ye ko i cɛ kɔni y'a ka mara bɔ i kan kana taa yɔrɔ wɛrɛ dɛ i kanu foyi t'a dusukun na bilen o kumana wuli k'i jɔ koyi cɛ bɛ muso ka hɛrɛ dɔrɔn de fɛ nka ni i y'a ye cɛ b'i sinsin ko muso ko i kana taa yan arisa ko dɔ bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ muso kan ka fɛɛrɛ kɛ ka o bana in furakɛ cɛ bɛɛ b'a fɛ i muso ka diinɛ faamu n'a ye diinɛ faamu o ye ka baara nɔgɔyalen ye nka n'i y'a ye cɛ b'a fɔ a furumuso ma ko ayi kana taa nin kalanyɔrɔ in na ko dɔ bɛ sɔrɔ yen nɔ a bɛ se ka kɛ o ko in ɲuman don nka cɛ m'a faamu ka da a fɔcogo ka cɛ ye walima a bɛ se ka kɛ sigana dɔ bɛ cɛ la o gurupu in fanfɛla fɛ ni muso nana taa yali u na taa hakilila wɛrɛ don a la parce que cɛ t'a fɛ ka farati muso ka ko la muso min kanu b'a dusukun na koyi o yɔrɔ in fana o bɛ se ka ye muso fana ni i cɛ ko i kana taa nin kalanyɔrɔ in na sisan e jɔyɔrɔ kan ka kɛ mun de ye hakili la nin de ye ko kɔlɔma yɔrɔ yɛrɛ i cɛ ko i kana taa diinɛ kalan dun de don e t'i ka diinɛ dɔn n'i dun ma diinɛ in dɔn i tɛ se k'i ka ala bato ka ɲa n'i dun ma ala bato ka ɲa fana i bɛ don tasuma na cɛ tɛ se ka foyi ɲɛ i ye o kumana yali i bɛ taa don kalan in na ten k'a sɔrɔ a ma diya cɛ ye wa tari i bɛ cɛ ka ɲamaruka labato mun kosɔn pour i kunfinnama ka to ten kuma in a tilayɔrɔ ka ca k'o sa kɔnɛ a tilayɔrɔ ka ca a tɛ ka jaabi dakuruɲɛ kelen na an b'a fɔ cɛw ye kumakan fɔlɔ an b'o ɲɛsin cɛw ma an b'a f'u ye ni muso kalanna a kalanna a yɛrɛ ye a kalanna a denw ye e min y'a cɛ ye a kalanna i fana ye fɔnkɔɲɔgɔnya caman bɛ musow ni cɛw cɛ kalanbaliya de ye a caman sababu ye ni muso yɛrɛ y'a bɔ a yɛrɛ la ko a bɛ taa kalan ɲini a bɛ taa diinɛ dɔnniya ɲini e cɛ y'a dɔn tigitigi o de diinɛ dɔnniya de y'a ŋaniya ye a to y'a ka taa kana don a n'a cɛ muso min fana ni e cɛ ko e kana taa diinɛ kalanyɔrɔ la silamɛya kalanyɔrɔ la yali e kan ka taa wa tari e man ka taa o kumana an b'a fɔ muso in ye o bɛ dépend a cɛ ka lahalaya la ni a y'a sɔrɔ cɛ ye fɛn ye kunfin don muso dɔ bɛ yen nɔ a b'a fɛ ka bɔ kunfinya na walima ko dɔ bɛ yen ale cɛ yɛrɛ tɛ o faamu yɛrɛ o kodɔn yɛrɛ tɛ cɛ la ni cɛ kɛra kunfin ye ko kodɔn foyi tɛ a la a tɛ foyi faamuya fɛn min don a hakili yɛrɛ ka dɔn
ka n'i yɛrɛ to a bolo n'o tɛ i fana bɛ jasi ka nagasi komi n'a fɔ a cogoya i bɛ fɛɛrɛ kɛ i bɛ kɛ i cɛ karamɔgɔ ye i b'a la faamu ko la i b'a la dɔnniya ko la mun kosɔn hakili ka se ka jidi ni cɛ hakili jidira e fana bɛ lafiya sigi kɔnɔ ni a y'a sɔrɔ ala ko yɛrɛ tɛ cɛ bolo fiyewu nka ala ye furu latigɛ e n'a cɛ ale t'a fɛ e ka silamɛya yɛrɛ dɔn parce que a ka jate la e ka to ten n'i nana silamɛya in dɔn o bɛna taa wolo ko dɔ la i ka jateminɛ bɛna bonya ale yɛrɛ ka ko dɔ ma i ko an b'a ye yɔrɔ dɔ la cogo min na ka n'i yɛrɛ to a bolo dɛ e kan k'i ka sali dɔn o kumana e bɛ to k'a sɔrɔ e bɛ to ten k'a sɔrɔ e tɛ sali cogo dɔn wa e tɛ kabila dɔn e tɛ ba dɔn i kan k'o dɔn o kumana ni cɛ ko k'i kana taa kalanyɔrɔ la i b'a fɔ a ye a ka mɔgɔ ta o ka n'i lakala hali n'o kɛra karamɔgɔmuso de ye o ka n'i lakala so kɔnɔ a solution bɛɛ lajɛlen bɛ koyi i b'a fɔ a ye a ka karamɔgɔmuso dɔ ta o kana e lakala so kɔnɔ mɔgɔ si k'i ka diina dɔn talabul ilmi farida ala kulli muslimin wa muslima dɔnniya ɲini kɔni fardu ayini de ye k'a fɔ ko fardu kifaya don o ye dɔnniya camanba de ye n ka n ka diina nécessaire dɔn o ye fardu ayini de ye silamɛ cɛman n'a musoman bɛɛ kan ni i banna ka diina ɲini uzuru foyi tɛ y'i bolo lahara jɔdon na o kumana an b'a fɔ an balimamuso ye kuma kuntala sun ɲɛna ni i cɛ kɛra ko silamɛ ɲuman don a m'a faamuya de i b'a la faamuya i bɛ mɔgɔw bila k'a la faamuya k'a deli mɔgɔ sɔrɔ a k'a faamuya ni mɔgɔw y'a fɔ a ye a ka ca la a b'a faamuya a baw bɛ yen a faw bɛ yen walima a kɔrɔw bɛ yen a dɔgɔninw bɛ yen n'olu bɛɛ lajɛlen jɛra a la k'a la faamuya a b'a faamuya e bɛ lafiya walima fana i bɛ a yɛrɛ balimamuso dɔ i b'olu bila a la olu b'a la faamuya a bɛ sɔn ni silamɛya bɛ mɔgɔ min sɛbɛ la kɔni ni silamɛya tɛ cɛ sɛbɛ la ko a t'a fɛ e ka améliorer e ka diinɛ yɛrɛ faamu o kumana i t'a ka kumakan lamɛn n'a sɔnna o de don n'a ma sɔn fana i bɛ t'i ka diinɛ ɲɛɲini parce que ale bɛ kunfinya na cogo min na ko e fana ka to ten la ala tɛ sɔn ma hakili la kɔnɛ dɔ faamuyana na o kumana sisan an b'a fɔ musow fana ye fɛn dɔw bɛ yen u ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ u n'u cɛw kana bila ɲɔgɔn na cɛ bɛ muso ka hɛrɛ de fɛ koyi cɛ t'i ka bɔnɛ fɛ dɛ cɛ bɛ fɛ ka ko lafari ma k'i latanga mun kosɔn ko wɛrɛ kana taa y'i ka ko la o kumana cɛ bɛ muso ka hɛrɛ de fɛ a t'i ka bɔnɛ fɛ tiɲɛ don cɛw cogoya tɛ kelen ye mɛ musow ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ conflit kana don n'u cɛw cɛ conflit mana don i ni cɛ cɛ ka ban hali ni tiɲɛ b'i bolo i tɛ lafiya ni conflit ma ban o kumana fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ko o ko yan n'a bɛ se mankan na i ka solution ɲin'a na a kana kɛ mankan ye e mago bɛ ɲa ale fana bɛ yen nɔ ale fana ka yamaruka o bɛ labato a kuma in bɛ yen nɔ jaabi caman b'a la basa waati o waati ɲininkaliw bɛ na o kumana an bɛ dugawu kɛ musow ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ u ni cɛw ka bɛn dɛ i ni fa ni ba bɛnna ni ni cɛ ma bɛn nagasi de koyi ko b'a jɛ dɛ e dun tɛna se ka bɔ furu in na e cɛ de don i tɛna se ka bɔ furu in na o kumana sisan fɛɛrɛ bɛɛ kɛ i n'a ka diya ala k'an bɛ sababa ma an ka fɔtaw n'an ka kɛtaw bɛɛ lajɛlen hadamaden ka fɛɛrɛ tɛ ban i k'i b'a fɛ ka taa diina kalan i cɛ ma sɔn fɛɛrɛ caman bɛ muso bolo muso bɛ se k'a cɛ lasɔn cogo min na o kumana sisan muso fana k'a kɛ n tɛ sigi n ka so sɔgɔma fɛ n bɛ taa kalan na tilegan fɛ n bɛ taa kalan na wula fɛ n bɛ taa kalan na cɛ yɛrɛ ka wajibi yɛrɛ kelen tɛ yen ko e bɛ se k'o kɛ o tɛ ɲɛ dɛ o haramuyalen don han n'i bɛ taa kalan kɛ kalan ka kɛ k'a sɔrɔ i bɛ ka cɛ ka hakɛ jɔ o de don sɔgɔma fɛ e bɛ kalan na tilegan fɛ i bɛ taa kalan na wula fɛ i bɛ taa kalan na waati o waati e bɛ taa kalan na o tɛ ɲɛ bɛ o tɛ ɲɛ sini i furucɛ ka hakɛ de b'o kɛ i bɛ wuli ni o fana ye o kumana ko o ko bɛ yen nɔ a bɛɛ lajɛlen n'a hakɛ don bɛɛ ka hakɛ ka d'a ma si ka hakɛ kana si ka tiɲɛ kuma kuntala surunyana ala k'an bɛ sababa ma an ka fɔtaw n'an ka kɛtaw bɛɛ lajɛlen na o tɛmɛnen kɔfɛ nin ye an balima fanankɛ dɔ ka ɲininkali ye a ko ale bɛ taamayɔrɔ de la nka fɛn min ye a fakɛ ye o ye muso dɔ maminɛ ne ka a wele k'a fɔ k'a ka na ne ka na o muso in furu muso in dun ale bɛ dɔ dɔn a ka koɲɛ la muso in kɔni ko ma diya ale ye fiyewu yala k'e b'ale bilasira cogo di yala a kana muso in furu hali n'a sɔrɔ a ma d'a ye wa walima a k'a fɔ a fakɛ ɲɛna k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ ni muso in ne ka furu tɛna bɔ a koɲɛ la a ye kuma dɔ fɔ ko in na Usazu Kɔnɛ k'a fɔ ko min bɛ muso in ka ko la ale dun b'o dɔn i b'a dɔn a y'o fɔ lettre la o kuma min bɛ muso in ka ko la ale b'o dɔn o bɛ tali kɛ jogojuguya dɔw de la o kuma na i bɛ taa sɔrɔ fa t'o dɔn komi ale ko k'ale b'o dɔn an b'a ɲini fɔnenkɛnin fɛ a ka o jogojuguya in ɲɛfɔ a mansa cɛman ɲɛna n'a y'o ɲɛfɔ a fa ɲɛna fa bɛ min dɔn kin na hadamadenw ka ko la ale tɛ o ɲɔgɔn dɔn ni a y'o fɔ fa ɲɛna o kuma na alhamdulillah a dɔw la fa bɛna se ka ale bilasira a ko la a kana o ko to a kɔnɔ den ni masa cɛ ni i masa ko k'i ka fɛn min kɛ i ka muso min furu i bɛ kolankolon minnu dɔn muso in ka ko la seerew ɲini yɛrɛ i k'o f'i masa ye masa b'a fɛ i ka muso sanuman de furu
a ka kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye mɔgɔ ɲɛnamaden don mɔgɔ dɔ bɛ yen a fa ye mɔgɔ ɲɛnama ye a ba ye mɔgɔ maa yɛrɛ tɛ maa ye koyi o camanbaw bɛ yen mɔgɔ dɔ fana bɛ muso dɔ fana i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ ɲɛnamaba don mɛ i bɛ taa sɔrɔ a ba tɛ foyi ye o camanbaw bɛ yen o kumana sisan an b'a fɔ fɔnɛkɛnin ye a ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ a ye defo minnu ye muso in na a ka olu fɔ a fa ye o ye an ka ɲamarokan fɔlɔfɔlɔ ye filanan ye jumɛn ye n'a y'a sɔrɔ muso in ye silamɛ ye a tɛ filankafoya baara kɛ ale ye kojugu minnu bɛ muso in ka ko la defo minnu b'a ka ko la ale ye olu fɔ fa ye o n'a sen o sen fa ko k'a ka nin muso in furu an b'a ɲini fɔnɛkɛnin fɛ a ka muso in furu an b'a ɲini a fɛ a ka muso in furu hali n'a ko man d'a ye furu tɛ se ka sigi diɲɛ dɔrɔn kan diɲɛ bɛ yen ko wɛrɛw fana bɛ furu la ko caman bɛ furu la furu ko ka ca muso furu ani den wololi a bɛɛ lajɛlen de da bɛ kelen na muso ka den wolo a ko ka ca dɛ ka ko den wololi ɲɛ o ko ka ca den wolotɔ ko ka ca den wololen kɔfɛ yɛrɛ fana muso bɛ se ka sa wa furu fana bɛ o cogoya la dɛ n'i bɛna don furu la furu ko ka ca o kumana an b'a fɔ fa ye a ka jateminɛ kɛ ani den ka kuma a ka dayɛlɛ den fana ye min bɛ muso in ka ko la den k'o fɔ a ye den fana filɛ nin ye madama muso in ye silamɛ ye ayiwa a tɛ taa filankafoya baara kɛ ko fɔ dɔrɔn fɛnmisɛnnin dɔw bɛ ye a ka ko la ale mana fɔ fa ye ni fa ko ko ɔhɔn o n'a sen o sen n b'a ɲini fɛ i ka nin furu an b'a ɲini den fɛ cɛmanin fɛ a ka muso in furu mun kosɔn ko fa dungɔko ɲini mun kosɔn a ka fa dusukun kanu sɔrɔ mun kosɔn fa dusu ka suma a kɔrɔ an b'o ɲini a fɛ ko caman bɛ mɔgɔ b'o kɛ bangebaya la o tɛ diyaɲɛ koyi ni ala kuta ko tɛ ka ban i b'o kɛ mun kosɔn a ka di masa ye i masa mana fɔ ko hali nin fini kulɔru in de ka di n ye ni bilenman tɛ nɛrɛ tɛ komi ala kɛra yan fasaniya kama n'a ko baga kɛnɛ n b'a fɔ i k'o de dɔn walima bulama i k'o dɔn walima nuguji i k'o de dɔn k'o de ka di n ye n ka o de y'i kana ala kɛra ko sallallahu alaihi wasallam i masa diyaɲɛ ko ni ala kuta ko tɛ dɛ o de ye ala yɛrɛ fana ka ɲamarukan ye o de ye masa labatuli ye koyi o kumana an b'a fɔ fɔnɛkɛnin ye o kumana a ka sɔn muso in furuli ma an ye kuma min fɔ ni a y'a sɔrɔ a ko bɛ o cogo in na a ka sɔn muso in furuli ma mun kosɔn a ka a fa o dusu suma o ye jaabi tilancɛ filanan ye tilancɛ sabanan ye jumɛn ye i fa k'a fɔ i ka taa muso dɔ furu muso min tɛ foyi ye jɛnɛkɛla don a tɛ sali yɛrɛ a tɛ kɔrɔn yɔrɔ dɔn ko e ka o furu kana furu bi kana furu sini kana kumalankolon f'i fa ye ale b'a fɛ e ka taa jɛnɛkɛla furu o tɛ ka ɲa mɛ i bɛ kuma ɲumanw fɔ a ye i b'i yɛrɛ ɲini kana jɛnɛkɛla muso furu k'i fa ko tɛ dɛ e bɛ muso in dɔn kin kɔnɔ waati o waati a bɛ cogo min na e yɛrɛ b'o dɔn a tɛ kɔrɔn yɔrɔ dɔn farida sali a tɛ a yɔrɔ dɔn a t'a kɛ cogoya dɔn a mago yɛrɛ t'a la mɛ e fa ɲɛ b'a la ko ale terikɛ den ne a donna ta a bɔra ta kana don o ko la dɛ o ye nkalon de ye maa tɛ tugu i masa kɔ nkalon na ala kana to nkalon na ala kana to janfa na o tuma na fɛn fɛn de ye alakutako ye mɔgɔ kana don i masa fɛ o la fiyewu i bɛ ala faamuya k'a fɔ ala tɛ sɔn nin ma kana kumalankolon hali ni masa tɛ tiɲɛ kan e man ka kumalankolon fɔ a ye ala y'o fɔ kuranɛ kɔnɔ wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa hali ni masa tɛ tiɲɛ kan kana kumalankolon fɔ a ye o haramuyalen don i bɛ ala ta in fɔ a ye nɔgɔyala ni majigi ye ni a sɔnn'o ma o don n'a ma sɔn o ma fana o kumana n'a ye bila alakura sira min kan alakuta sira min kan kana o kɛ cogoya nasɔn si la i bɛ i yɛrɛ ɲini i bɛ i kun fori i bɛ ala ta ka i masa bila ala kan bɛ sababu ma an ka fɔtaw an'an ka kɛtaw bɛɛ lajɛlen na an baden Sona TV sabanan kanubaw ni ye o garisɛgɛ bisigi kɔnɔna la Sheikh Mahamadu Kouma an b'a ɲini a ka dugawu kɛ n balima bɛɛ lajɛlen ye Ustaz Kɔnɛ an bɛ dugawu kɛ yan'an ka dugawu kɛ an bɛ a lamɛnbaa jɛkulu fɛn fɛn bɛ yen ni u tulo b'an na diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ an b'u bɛɛ fɔ silamɛya in bɛ taa ɲɛ koyi maa y'a taa ɲɛ ala b'a taa ɲɛ maa m'a taa ɲɛ ala b'a taa ɲɛ ala k'an bɛɛ lajɛlen fara silamɛya in dɛmɛ kan ni ala bɛ mɔgɔ min fɛ a bɛ e de kɛ silamɛya ka silamɛya in dɛmɛ ala k'an bɛɛ lajɛlen kanu k'an kɛ ka silamɛya in dɛmɛ ala k'an kana k'an lakana Ustaz Kɔnɛ an bɛ dugawu kɛ an b'a fɔ Allahumma abrim li hazihi al-ummati amra rushdiha yu'azzu fiha ahlu ta'atik wa yuzallu fiha ahlu ma'siyatik wa yu'maru fiha bil ma'ruf wa yunha fiha 'anil munkar bi rahmatika ya akramal akramin اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا حما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا مبتلا إلا عافيته ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاة إلا أعنتنا على قضائها برحمتك يا أكرم الأكرمين سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين n b'a fɔ ala k'an bɛ sigida wɛrɛ ni ala sɔnna a ma
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. يا ربنا يا ربنا